Galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jugu bomori tenya welela. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أبدين تويسر فلا جباو ملكنا ملكو كاوفوكا ولا يمدو سانغاني واتي أو كنيما دليلا كالا تانو على منكو كادما دون حقل جيغالك دومبا ولا كيشني نما كونينا لا وفاكا كدافع ولا صهير مكا محمد كودواني أسمو سانمو بواجلو كنا كان أمبا ولا دونا كفامي كوليفار جمانا كرنكرني على أبيجا سانغاني أشورائي نو محرم كالو كليتاين ألين يناماني karamugo Ustazul Fadili Bayni Traore aye kene sigi ladala abe deli ani akakalando ni ajenyo be jega kene mi sigi sansa inanta ilada timera ka be ashura ire doma bara inundo na ni maba welelo nka bismillah likaw anga jankulu shira nyon fe fatoko kifo ko ki barkada ala ki si sawati sai njama be ala bulala ka faranchiga ala ka ngala inu sawati ala ka hamina ngo noya kira kanu koso solli ala nabi bayini kanenda mina depuis wallahi namba ke salon kono foka na balu kene makanyere mavukati ani basebe side loru woro ame ala foka ala barikala masami kanyina sanda masawara bala bol ala kadiyama ya rabbi jamaa jamana na fema mogona to suru kanu ko sigito suru ame ala deri bayini yele no yanga usazi ami ala deri sanwara nyotuma anga ni kana ni ejila don ka nyofe ala mo kala ala sijanda ma ala kana adi ala ka laban ko nyuma dambe ma ankara mo ba no de fadila to sas Bayni Traore Allah taala sona avec sigi sausa avec watin jabo avec sigi alhamdulillah Allah taala sona kelen ka duo kala ko ala ka sanwara irana alhamdulillah ala taala fana sona nyina blala shi kono ama fako do jabila nanu tiana muso belele fana bin na ba belele fu anya nyina ala fa salo ko ala ka nyina jira na ala nyina jira na ama deli ala taala fe kala barkada ala ka samara jira na magoba munun be nolu ka korone nolu sema ya zoro ama nyi ala fe farga mun la allah ya allah ala ka noya farga mun la ala ka noya do jabe mbe ambajine ala fe ala ka do faroka da kurunya fla foli kan do doro kan na baga bere jalifo dande foli mina ka awfo aka wuli ka jora ka awfo aka karam wala dona ka nyine ala fe en fam fe mbora kana an se joni kene ngaya ambajine ala fe ala kan bere jeli hamina ko noya ambi anga karamo chere fofolo foli fola lela noye Serif Usman Madani Haidara amba fo dande foli mina ale sababu kama nisigi numbeli bala ka ke jen fantan nani befe kusi sababu ndande anya su horomam no yara bi Allah ka anya amasamna nyina ndakara angena nyina yara bi Allah sangreta anyo sanza mambe ala fe ka kambira jomnya ala kasro ko ala bukara na bagache mana musuma anya do biara jeni sini kenaya ala diama anje men bagache mana musuma minya ni mimana seti ala masamna nyina ndakara anyana sangreta ko ke angene nyana la ka soro ko ke ala bukara aya salama fle chama na musuma fi daga na ala ka ne mara ka hinera ka hinadu ko ala ka soro ala bukara anganya na mayasi ala jinya amusaka ala ndo yanyi anya dunya si ala ndo yanyi minga ka yoro tora maka lu sabati ala ka soro ala bukara Muharram à cette même place précisément au domicile de notre guide et notre cheikh Oustaz Bayni Traore pour glorifier Allah subhanahu wa ta'ala et magnifier Allah subhanahu wa ta'ala et remercier Allah subhanahu wa ta'ala pour ses bienfaits
durant l'année qui vient de s'achever, à savoir l'année lunaire 1447, et profiter de l'occasion de nous confier à Allah subhanahu wa ta'ala et confier notre famille à Allah subhanahu wa ta'ala durant cette nouvelle année 1448. Parce que l'année qui vient de s'achever a emporté des milliers de personnes. Mais par la grâce d'Allah, nous sommes toujours en vie. Donc, en ce début d'année, nous devons remercier Allah subhanahu wa ta'ala et profiter de l'occasion de nous confier à Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que la réussite d'une année dépend de son début. Si tu rentres dans l'année avec des doigts, et tu rentres dans l'année avec des sacrifices, et tu rentres dans l'année en te confiant à Allah subhanahu wa ta'ala, tu vas vivre une année de succès. Mais celui qui rentre dans l'année sans se confier à Allah subhanahu wa ta'ala, sans faire des prières, sans faire des doigts, va vivre une année très difficile. Parce que ce sont des sacrifices et des bénédictions qui nous sauvent. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran, Allah dit, prophète dit à mes créatures que sans les bénédictions, sans les doigts, moi Allah subhanahu wa ta'ala, je ne me soucierai pas d'eux. C'est à travers les doigts qu'Allah se soucie de nous. Quand on demande à Allah, Allah nous répond. Mais quand on refuse de demander à Allah, Allah ne va pas nous répondre. C'est pourquoi au début de l'année, il faut se confier à Allah subhanahu wa ta'ala contre les épreuves de l'année, contre les difficultés de l'année, contre le malheur de l'année. Et quand tu te confies à Allah subhanahu wa ta'ala, Allah veille sur toi durant toute l'année. C'est pourquoi notre cheikh et notre guide, Oustaz Bayani Traoré, a pris l'initiative, lui seul, à la maison, en famille, chaque année, pendant le 10 Muharram, Ashura, il fait des prières, il fait des sacrifices pour se confier à son Seigneur. Lui seul. Et il a commencé cela avec un coq et 1 kilo d'haricots. Lui seul à la maison. Un peu, les voisins ont pris l'information, ils se sont associés. Et les connaissances, la famille, les croyants musulmans ont pris l'information, ils se sont associés. Aujourd'hui, c'est devenu une grande cérémonie. Jusqu'à ce qu'on immole un bœuf, jusqu'à ce qu'on rassemble des milliers de personnes et on fait des prières vraiment qui sont très énormes. Nous avons commencé la cérémonie à 15h. Par le zik de Yakafi, 86 247 fois. Hasbunallah, 70 000 fois. Ayatul Kursi, 2520 fois. Et nous avons clôturé avec la lecture de Suratu Yasin, la lecture de Suratu Waqi'a. Et avec, on a clôturé, Inch'Allah, avec la bénédiction de l'année qui est Hasbunallah wa ni'mal wakil et Subhanallah adada shafi. Donc vraiment, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala pour cette grâce-là. Et nous remercions l'initiateur qui est notre guide, Oustaz Bayani Traoré. Et nous remercions aussi lui, son guide, qui est Assed Chérif Ousmane Maran Haïdara. Parce que nous savons que cette idée-là vient d'Assed Chérif Ousmane Maran Haïdara. Qu'Allah donne la bonne compréhension, qu'Allah donne beaucoup d'années, Inch'Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. An karamɔgɔ Bayani Traoré a ye kuma ta ni ka foli lase ko labɛnbaw ni ɲumankɛlaw ma ni ka ladilikan da an ma ni suba in na an ka jɛ an k'o seeda ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ yɛrɛ sigi mɛ nata kan. Na nata jugu man ɲi. Donc anw tɛ waritigi wele. An yɛrɛ ka faso den minnu bɛ yen n'an b'a dɔn gɛlɛya b'o kan n'an bɛ don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn kan sabu se tɛ an yɛrɛ ye. An b'u wele an seko mana kɛ sɔ min an b'a tɔbɛ an b'a dɔn. San nasi n'an y'a sebe ni min taatɔ sera an bɛ dɔɔnin kɛ bito la ka d'o ma. Ko in daminɛna tan de. Ne hakili b'a la o waati la entre 2009-2010 ne hakili b'a la o waati de la. Donc Ala ni ce cɛw nana sɔrɔ musow nana sɔrɔ min b'a la k'an dɛmɛ bi kabini an bɛ sagaw faa saga fɔlɔ min fagara la ne yɛrɛ de y'a san o kɔfɛ an balimakɛ an n'an kanuɲɔgɔn ni an jɛɲɔgɔn Bukari la ale nana an dɛmɛ ni saga ye kabi an b'a guyo ka fɔ ka bɔ yen ka na yɛlɛma quartier na yan en 2019 ale y'o saga san saga saba a 2020
an kanuba wɛrɛ bɛ yen an'an teri wɛrɛ bɛ yen setigi Alahu Taala ɲɛda kama ani a sedi Sherif Usmani Madani Haidara sababu la an n'ale fana nana don ɲɔgɔn kɔnɔ a 2020 ale ye misi sanga d'a ma k'a ta 2020 fo an filɛ a 2026 hɔrɔnkɛ b'a ka layidu kan a m'a bɔrɔtɔ tiɲɛ don waatiw man kan dekun bɛ yɛrɛ sɔrɔ cogo min na don dɔ la k'a dɔn fɛn t'i kun da la ko bɛ se ka i sɔnba yɛrɛ sɔrɔ don dɔ la fɛn t'a kun k'a sɔrɔ juguya tɛ nka nin kamalen ka hɔrɔnya kama walahi an b'a kalama tuma dɔw la hali ni dekun b'a kan a ti sɔn nin don in ka tɛmɛ f'a ka hadiya bɔ n'o y'a misi ye an b'a dɔn kamalen n'o ye président Tapili ye a bɛ misi san dɔw la an yɛrɛ b'a dɔn waatiw ka gɛlɛn nka a b'a kɛ nka an filɛ hali ɲina a ye misi min san ka d'a ma hɔrɔnw y'a ye minnu nana o y'a ye bɛɛ b'a dɔn misi bɛ prix min na nin waati in na a ye misi min san ka d'a ma n'i ɲɛ y'a ye ko mɔgɔ bɛ sɔn ka nin kɛ Ala kama Ala ɲɛda kama k'a di Ala ka jɔn dɔ kama Mbadou n'an k'an bɛ mɔgɔw ta o tɔgɔ ma foli in na dɛ ko in bɛ gɛlɛya mɔgɔ fɛn o fɛn ye ɲuman ye k'i y'a k'i ni Ala de cɛ i m'a fɔ k'i tɔgɔ bɛ fɔ nka waleɲuman dɔnbali ye kafiri an karamɔgɔ ko ten wala an bɛ dɛmɛbaa bɛɛ fo an ka imamu Solomani Sanogo Elhaji Abubakari Kone a bɔ Ala ka sidani ma bilekeba min filɛ ne k'a la ale de y'a di yan ninnu tɛna kɛnɛ in kan k'u bɛna dɔrɔmɛ ɲini a ye nafolo min don nin ko in na sisan n'a fɔra ye a ka bɔ hakili ma min b'an n'u cɛ Ala b'a dɔn anw n'olu tɛ nin kɛnɛ sigi k'an bɛ dɔrɔmɛ ɲini wari min taara na wari min sɔrɔla hali n'i y'a ɲɔgɔnna 3 fara k'a tɛ se k'a kɛ an balimakɛw ko ale yɛrɛ ko sisan ko wari min taara la k'a ka ca 500 o ye dépassé a fɔra ye ko misi sanna 500 ni 270 e bɛ 500 ko jumɛn de fɔ ye bilen ale min y'o fɔ n'o ye Sanogo ye ale fana ye imami de ninnu bɛɛ ye imami ye angiri an filɛ basi 4 min kɔrɔ ale fana y'i jɔ n'o wari de ye i b'a dɔn kɔnɔ ni denmisɛnninw ka maaya a jara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min na a kun tɛ tan n'an ka sɛbɛnni kɛ an ka nin kɛ tan mais Ala ni ce bi u sera ka dɔ k'u yɛrɛ ye anw kan ka waso n'o ye olu yɛrɛ fana kan ka waso n'o ye o de la an y'o fɔ denmisɛnninw ye anw m'o kalan ne ma ninnu si kalan arabukan na mais n y'u kɔni lamɔ sabu n y'u su ne ni cɛ o cɛ jara n y'i su i ye denmisɛnnin i fa ye wari i don kalan na ka wari bɔ ko dɔ de kama i jija i k'a labaara yala fu dabila blufferia dabila kalandenw ka galontigɛ dabila ka mɔgɔw namara k'u dɔn a dabila taa baara kɛ ne y'u su ka don o de la a ye taa baara kɛ i ka dɔnni labaara o ye baara dɔ de ye o n ko kalan ye métier dɔ de ye a labaara anw y'o de f'u ye a labaara f'aw y'i don kalan na ka wari sara u y'a kɛ ko dɔ de kama mais denmisɛnnin bɛɛ kɛra bandi ye min ye dɔɔnin kalan dɔrɔn a banna o bɛ namara dɔ daminɛ bɛɛ b'i ka tagintigi dilan ni tiɲɛ don alhamdulillah maa galonnama a b'a la sɔrɔ yen wa a si tɛ laban kalanden si m'a namara daminɛ ko a labanna ni bilakima b'i kɔ la Ala k'an don a sutura kɔnɔ kalanden san 23 san 24 su saraka bɔ tɛ k'o kɔ hali i ma muso furu su saraka bɔ wari de bɛ ka furu fɛ la i ta ma tiɲɛ dɔ ka cɛkɔrɔba salen dɔ ka musokɔrɔba salen e de bɛ kɔnda k'an bɛ taa yaasi kala ka dalayilu don i kɔngɔ la kili sɔgɔma o sɔgɔma sɔrɔ ka sase bilenw ɲɔgɔn kɛrɛ bɛɛ jɛngɛn b'o bolo ka na ka n'i ka muso furu wari ɲini na k'i muso furu e muso ye saraka wari ye i den ye saraka den ye émission a ye baara kɛ han su saraka bɔ tɛ métier ye dɛ n b'a fɔ kuma bɛɛ su saraka bɔ tɛ métier ye denkudi tɛ métier ye furusiri tɛ métier ye hali ni karamɔgɔw y'a kɛ métier bi métier tɛ karamɔgɔ yɛrɛ man ka sɔn nin ka k'i ka métier ye
anga imam sigile plan Alhaji Mohamed Siribi on ni ngera ka soro ministre de do hali ba na ka ministre shibi nyokna na ala sona hiju beke on abi nyokon soro do mina na fara ko abi foro gani ni shako nyokna do kan sigi tabala wa ko tiente ale ma fon ne mako shomeru o koray de oh ko barage bali ira fara langa bi ambe shomeri ala ka labanye mais hali biya na ka ministre shibi nyokna ambado alice kan fasofo baja kanabiya baja jarabiya ka farawnu dogonunga sanwo san an kora bi ka kenaka shakana jakiti ani ngoro Bokari Traoré olu de be kan kene nyekun na faso tokala mais ko tutu chokola yasi aya do fo sista yikumi ka yasi kala ko yeli nene adamade koro ka shi na ka shi ko nene alay adamade ni sadi ki la seki ki shi na ka shi ko adamade ni shi na ka shira ku bi segi ka ta demisenia de la nene shi jandi mo ko mema nuna kisu ko ne bi adamade shi na ka shi fi kaliki ka dalila iba soro chama bi bole ka ele sekale ngaya mbugo tiginu na kamale nuna meni yamba u chama vle na do bi ele sekale le ba soro do bugo solo mine ni chokoroba nun do bi lo bi jate mina ka folo ni zebe sekani kwati zoro na ati sekani zoro ala ko opmana ko ne bi adamade ka dalin nagashi afala ta kiluna yali aw ma fakhoro bawiye olu kunga keneme u desara bi otika hakili daw mawa abe gona ki mo so yi kwa nye korole lo ka nyi be bo hala sungurunya ta mina bi ko imo ke daga wori filila ni hunga nyi ya sungurna ma ala ka nya ka dama ambado amba ufo kabi bara e mana damina kacha flefla kile sabo utusunoko ulu de be gwan numbeke ulu de be bara numbeke hali sisan zigile do sumani mi mana soro ka bla jila asigile do ko ulu de kono ulu de bo de di ama ulu de nyaji bi jigi agwa kuna shishibulu na ma jafa na mbu nani kaya nga waricen vraiment ba fo ni muso ngani yanyana wallahi ala bi lafiya ngani muso ngani ya jugu yara hali kunga sa yani ka furu muso ngani ya jugu be senga jena ngani ya jugu yakkan fembela fo furu muso muso aya ngani yenyi wondira karamo kendo ya kaduni ka da kuma ka jeno tiga bagashi ka jemine ka ta jigi dugu dola abe yala la dugu kono kwa mo kwa ngara mo eta nya jumei akunne wa ko ho akumi ka saya sanda de nyini aha anto tiga bulanya irefise de gari wata boli de saya nya na fara ko jamana ni chauffeur ibi boli ka ta ya fe na fara ni jamana ni chauffeur ibi boli ka ta ya fe pa be de bi ibitami ha ni ko Europe o ka kala yayi ni ko ya ni yoro do sumana do ka kala na ma fi ni tajeni ma bangon do kana tan do sanga fu tajeni ma ban do ka tan do sanga fu ay ta kunje yoro do eto mew sabo ete tajeni do mi kan vo mi ngoro bajan nu minindo afama ko nyuma la ka dam selamo anga nyele kerengere nyana farafin anga nyele on be de wulo ko farafin na lara kan yo an klaya jugu tando ko an klale do de olu ban fara do ka dunda kama me o mako tanjila on be fine do lu nyako miteme to goroba ya ka doni nyunu e karamo kay ko abi ka saya sanda nyini ati doni fara ka mi ko renga de ya mogo ko angara mogo wula mo bi boli sayanye ebi yala ke bo sanda nyini akomi saya sanda nyini sabo ka dara jembi la hala minga ko ala kira ko ni jesoro hakela ku ka du ko du ko la kana sabelai ani che
ko tumana mina ni muso ye kɔnɔya 3 kɔnɔya 4 kɔnɔya 5 wolo a furu cɛ ka tila k'o jan ba ka poison k'o kɔnɔ ko ala kira ko taa dugukolo jukɔrɔ i ka sanfɛla t'u ye ni muso sɔnna k'a cɛ jaba a kelen ko ka denw wolo a ye o kelen kɛ ka ɲɔgɔn sokɔnɔna ɲɔgɔn kɛnɛmana dɔn ko parce que cɛ bɛna muso kura wɛrɛ furu ko i ka dugukolo jukɔrɔla kanu a sanfɛla ye a bɛɛ tɛ biya an karamɔgɔ kana siran sa e yɛrɛ min namu daminɛ komi muso kelentigi ne m'a f'i ye muso kelentigi ye dɛ ne ko k'i bɛ ka namu daminɛ komi muso kelentigi muso kelentigi bolofɛn bɛɛ ye kelenya de ye n'i kumana dɔrɔn a bɛ taa sira kelen de ta ɔ tuma na i b'a sɔrɔ a mɔgɔw ka ca e y'a faamu cɛkɔrɔba ye sira minɛ a ko ala kira ko tumana mina ni musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba dɔ n'olu sera ka denkɛ cɛ 4 cɛ 5 wolo olu ka tila ka t'u boloba fa u fa n'u ba ka kini na u ti mugandi ko taa dugukolo jukɔrɔ a ka fisa n'a sanfɛla ye sabu o ye diɲɛ kɛlen ye dangaden du ye yali denw bɛ cogo di denkɛ cɛ 4 cɛ 5 ni cɛkɔrɔba ma nasɔngɔ ba a bɛ si kɔn na denmisɛnw a bɛɛ de ne ko a bɛɛ de fadɛmɛdenw bɛ min badɛmɛdenw bɛ min minnu b'a fɔ ba i lɔfiyɛ nasɔngɔ bɔ ne malo bɔrɔ ta la ne bɛ ɲɔ n'a ye hali ni mi wotoro pusi o tɛ baara jugu ye koyi o fɔkun de ye komi anw bolo wotoro pusila kɔnɔ o ye baara fin da de n'o tɛ n yɛrɛ ye wotoro pusila kɔrɔ de o dɔw bɛ k'a fɔ ko ne ma kalan ko maa bɛ wotoro pusiya o ma wotoro pusila se ka kalan a dun bɛ ka si du dɔw kɔnɔ luwanze la wotoro bolaw ka du dɔ han bilahi i bɛ si du dɔ kɔnɔ Abidjan luwanze la wotoro bola dɔ ka du dɔ min ye wotoro boli ka sababu sɔrɔ ka du jɔ a t'a to wa an ka denmisɛn caman filɛ Espagne Europe n k'a bɛɛ ye wotoro de boli yan k'a tracteur sɔrɔ ka taa n'u nana a tɛ taa kun fili olu ye ɔ donc wotoro boli de ye lebu ye yan ne y'a boli san 5 ne ye wotoro boli Abidjan yan tigɛ bɔrɛ toni 1 est ce que a yebaa bɛ yan bilen yan n ko wotoro boli ɲɔgɔn tɛ yan o minnu nana sɔrɔ an b'a la o kɔni bɛ yan tigɛ bɔrɛ toni 1 an tun b'a gosi jiri wotoro kɔnɔ ka don k'an da kɔnɔ k'a sama f'i wɔsi kɛnɛ bɛ jigin k'a b'o lamini ka b'o la ka na aider maçon na maçon kɔrɔ baara ka b'o la ka na peinture ne ka métier laban kɛra bon peinture de ye ne tɛ baara dɔ farafin baara la hali lɔgɔ ci k'a feere ne y'a kɛ mɔgɔ ka maloya n'i ka baara ye halala ɲini a ye bolo bureau kɔnɔ baara in de ye tiɲɛ yan an karamɔgɔ n'an ko an bɛ don walanda la a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ dɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ninnu bɛ bali an wotoro bolilaw de la cɛri de wotoro bolilaw sɛnɛkɛlaw o de la n ko i ma n ko farafinna yan kunfinw de ye farafinna balobaa ye k'a kalanbaw balo baara si tɛ diɲɛ kɔnɔ yan métier la ko mɔgɔ ɲɛ guwanen bɛ taa min sɛgɛrɛ ni kunfinw tɛ n'i ye mécanicien ye min dɛsɛra ka kalan kɛ don n'i ye maçon ye min dɛsɛra ka école kɛ don n'i ye menuisier ye min ma diplôme sɔrɔ imam hakɛ to a bɛɛ y'o de ye mais e ka diplôme tigi dɔ ɲini ko n'a ka mobili busi tiɲɛna n'a bɛ se k'a bɔ a yɛrɛ diplôme tigi ninnu i ka ministre n'i ka a tɔgɔ de faama ninnu u bɛ ka balo anw de la o de y'an sɛgɛn kɔ o de la an ma se ka taa ɲɛ bon u y'an sɛgɛn kɔ n'o idée in de ye ko an ka kalan ko n'o kɛra ko an bɛ kodɔn jawa kɔrɔ de ye ko n'an kalan na an bɛ to kɔ anw ka kalan in de ye to kɔ ye a bɛ sɔsɔ de ye n'a fɔra a man di ye de n'o tɛ diplôme e ti fara nin ma faranzɛ fɔ sisan ɔ n'i taara faranzɛ kalan faranzɛw fɛ kilasi la olu bɛ tubabukan de kalan yen n'u bɛ ka dɔnni de kalan yen n'o tɛ tubabuden bɛ taa ekɔli la k'a bɛ faranzɛ kalan ɔ nka n ko sisan nin ye faranzɛ fɔ bɛɛ b'a fɔ e ja cɛ in kalan na koyi a bɛ ka faranzɛ fɔ tan o de y'anw ka baara métier ye mais ni tubabuden donna kalan na o ti faranzɛ kalan dɛ o bɛ baara de kalan dɔɔni o de la tubabu ye diplôme sɔrɔ ka mobili dilan ka furakisɛ dilan e taara o diplôme sɔrɔ Europe ka n'i sigi mobili kɔrɔ dilan na walima mobili feere la k'u ka publicité kɛ aw bɛ taa ɲɛ arabu kalan ni tubabu kalan ne fila de ye farafinna sɛgɛn kɔ bilahi
ni cɛkɔrɔba in ka kisa to yen n'ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya dɛ sabu an bɛ suba min na nin ye waati dekunna a bɛ wajibi an kan nin su in sɔrɔ an karamɔgɔ tun bɛ waazu la la direct la Sirifula télé la mɔgɔ caman y'a filɛ Sirifula TV téléw la Sirifu Abu Jafaru Jabata ale de ko ten ko Sirifula télé téléw la Sirifu o do koyi ne karamɔgɔ ni ce billahi Haidara ni ce ni Haidara ye kodɔnnaw tora nin diinɛ in na billahi ni a se bɛ Sɛrifu Usumani Madani Haidara ye miiriba ni hakilitigiw tora nin silamɛya la n'o tɛ u k'u bɔ ala hasidiya ye cɛ ye min ka diɲɛ ye o ka diɲɛ ye sɔdima sɔn ko i bɛ silamɛya min na n'i bɛ wasala la bi k'i bɛ seli tɔ min b'a la Haidara don wallahi ni Haidara bɔra la i tɛ silamɛya ye bilen dɔ bɛna fɔ Haidara ma kuranɛ sɔrɔ yan a ye kuranɛ sɔrɔ yan baya tun bɛ kuranɛ kɔnɔ i y'o mɛn diɲɛ da yan'a ka na n'i bɛ seli bi i bɛ maloya ka taa jamako kɛnɛ dɔw kan n'i ma langana biri fɔ ni ayiwa karamɔgɔkɛ kungo tɛ o ko hɔrɔnmuso ale ka saya ɲini ni kun dɔ ye ko hɔrɔnmuso danbetigi o ka fini siri a kɔ a disi la ka bɔ k'i jɔ kɛnɛda la ka kun bilalen don ka taa bitigi la walima a ka jinɔgɔ bɔ a bɛ baro la sa ka fɛ ou bien adama fɛ wallahi ko kira ko i ka dugukolo jukɔrɔla ɲini ka tɛmɛ a sanfɛla kan hɔrɔnmuso i b'a sinbara de ye pata la a ɲɛfɛ dimɔgɔw bɛ sigi a la a b'i pan yan fɛ lɔgɔfiyɛw kɔnɔ karekunw na mais Haidara kama dɔw ye langana biri k'a sɔrɔ u tɛ seli ne ɲɛ y'o mɔgɔ ye billahi muso ka langana biri n'a bɛ taa dugu kɔnɔ mais a tɛ seli ne karamɔgɔ ni ce n'ale de ye mɔgɔw tora diinɛ na sɔgɔma sa Sirifula programme bi tan de a ye mɔgɔw kalan tuguni et puis silamɛw dama tɛ dɛ kana kɛ diinɛ na nakuma n'i ye politique ye nakuma an b'i dɔn ne ye politicien nakuma an b'a dɔn n'i ye jamana jɔlɛ n'i tɛ jamana jɔlɛ i kuma cogo la an b'a dɔn e bɛ diinɛ jumɛn na n'i ta fɔ parce que ni mɔgɔw ma kuma cɛw ti dɔn a kana sira da kuma kelen ye dɛ a to cɛw ka kuma o m'a fɔ ko ne ma kalan mais n bɛ ka min fɔ a fɔ ko kalan ne yɛrɛ dɔ kana micro minɛ k'o dɔw fɔ kɛ hali ni ma kalan n'a kɛ ka kalanbaaw lamɛn kɔni cari de wa n karamɔgɔ sigilen filɛ ne karamɔgɔ sigilen filɛ arabuka a batasa kɔfɛ ne ye fiqhu kitabu o kitabu kalan ne y'a bɛɛ kalan ni seku ye ne bolo El Haji Muhamadu Lamini karamɔgɔ san o san a bɛna kɛnɛ in kan yan ale de b'an ka dɔgɔla b'a kala sadaka la hali ɲina a b'a kala hali ni fa salen bɛ san kɛmɛ bɔ a sara k'a di hakɛ min don n'i mago b'a tiɲɛ a f'a ye a tɛ wuli ka bɔ yan dɛ denw hakɛ fɔ i ka nafolo hakɛ fɔ a b'a bɔ k'a d'i ma sisan yanni application dɔ kun ka bɔ ka se ka tiɲɛ tila bi n'i y'a ye karamɔgɔw tɛ sɔn tiɲɛ waajuli ma e b'a kun dɔn u kan'u ɲininka kɛra ko ale Mamadu ka diinɛ dɔnni tilancɛ ye tiɲɛ dɔnni de ye wa dɔnni fɔlɔ min bɛna tunu ko tiɲɛ don n'a fɔra i ye ko karamɔgɔ o karamɔgɔ fiqhu sera ka k'a bɛ tiɲɛ dɔn ka n'o ɲininka bilen k'o kalanna ka n'o ɲininka bilen k'o bɛ sariya dɔn o kɔrɔ ye k'a banna de bon o cɛ dɔ y'ale tiɲɛ ta b'a yɛrɛ cɛman cɛ 15 cɛ 10 n'i y'a walawala cɛ 15 mɔgɔ 7 n'i y'a walawala muso 10 ne kabala kan dan kun b'a mɛn karamɔgɔ da n'ale tɛ anw y'a durusi ale de bolo ne ye cɛ o cɛ sɔrɔ ale bolo tiɲɛ kalan na a min sera k'a laban a ka dɔgɔ dɛ a ye ko n bɛ taa kalan arabukan la o k'a kitabu dɔ bɛ n bolo an karamɔgɔ ala k'an laban ɲɛ mais yɛrɛmajigin san o san a bɛna nin kɛnɛ in kan yan an tɛ foyi d'a ma n bɛ mɔbiliw de ta ka na ne y'a wele halisa n'i kumana ko subhanallah a lɔjɛ kɛ anw bɛ taa darasu t'a bolo don min na o don na alimamiw Abidjan fa bɛɛ alimamu ale de b'u kala alimami baw minnu ni diplôme bɔra arabu jamana kan ale de tun b'u kala ka taa kalan kɛ arabu jamana kan ka tila dɛ ka na n'i ka diplôme ye ka tila ka taa siro kala ale bolo ka balaka kala ale bolo ni de don an bɛɛ tun b'a kala ka taxi gare la yen anw y'an kun bira kɔrɔ ye ka mukadamatul iziya kalan ye ka irisala kala a bolo k'a ban
ka fatulu jawadu damene ni o juzu folo kala est ce que flana yira labana nga hali bi ne bi darasu tabulu billahi hali sisan ne bi ta wajuli la ni ye kitabu fle ni ma yoro do koro do ba wele telephone ngo sa ni yoro en koro edi aba koro ko mi soro ko sebe ou bien ka duruche ka soro kata ngana na ta galoti hali sisan telephone na bi mo ko kala sallam ni saraba la bulu ini ka yere majigin olu kama ni kenen do bi jabi ngap ma be munga ni kenen afara ko ashura de do bon an caman b'a faamu ko sanyɛlɛma mɛna anw bi kuma kan ko sanyɛlɛma tɛ mais sanyɛlɛma kalo do silamɛw ka bi bɛnkan la yawm ashura ale bɛ muharamu kalo de kɔnɔ muharamu kalo ye ala ka kalo 4 gasisigi 4 kalo dɔ di gasisigi kalo 4 ko hɔrɔma bamanankan ni k'u ka k'u t'a kɔrɔ dɔn hɔrɔma kɔrɔ de ko gasisigi ka kalo gasisigi hali ni fa ye kafiri i b'a gasi sigi i fa gasi sigili tɛ diinɛ kun ye dɛ ko e fa don o de la kuma na ala ko n ye kalo 4 dɔ ye a y'o gasi sigi n'o tɛ mawuludu kalo ka b'u ye hali n'o tɔgɔ ma fɔ sabu mawuludu tigi de y'a fɔ anw b'o de kan hɔrɔma kalo la sunkalo b'a la a ma fɔ ko dongolen b'o la k'o ka fisa sanba kelen ya alors mais o t'a la o a kɔrɔ tɛ kalo in yɛrɛ daraja e b'a faamu cogo min walima ko fɛn wɛrɛ dɛ valeur b'a la bonusu kalo don mais f'i k'a dɔn ko kalo wɛrɛ bɛ olu tɔgɔ ma fɔ nka fɛn b'o kɔnɔ o t'a kɔnɔ n bɛ fɛ silamɛw k'u hakili dayɛlɛ quoi muharamu kalo don min dɔnnen don kabini kira ma ci sabu kira m'a tɔgɔ da kira y'a tɔgɔ sɔrɔ a fa kafiru bolo a bɔra bɔkolo minnu na n ka m'olu dɛmɛ n ka d'a wolofa ma o ka bɔ anw da ma karamɔgɔ dɔw ka kalan kɛra ko kira fa tɛ kisi k'a ba tɛ kisi o bɛ ɲɛ sira min na ne m'o kun dɔn anw ka nin sungurunba tile anw ka nin dangaden tile anw ka nin joie min tile e ma se ka kuma o si kan ko fɔ kira fa n'a ba walahi o bɛ da o tɛ anw da o ka bɔ anw da ma o ka bɔ hɔrɔn da ma o ka bɔ halala da ma n'i y'o sɛbɛn i b'i pan o kunna mais n b'a kun f'i ye sisan an filɛ kalo min na n'o ye hɔrɔma kalo ye kira fatulen kɔ an filɛ calendrier min na n'o ye silamɛw ka calendrier ye a san 1000 ni san 400 san 40 ani san 8 an b'o tile 10 de la bi calendrier dɔw ka jati la mais an ka yan kozumi ka tile 10 kun ye kunungo ye nka dɔw ka tile 10 ye bi ye n mago t'o détail la o ye kalo jɔcogo n'a ye cogo ye jamanaw kɔ o bi bɛn maintenant kalo in tile fɔlɔ de ye silamɛw ka san yɛlɛmani ye a don n bɛ walanda di n kumana kan n ko silamɛw ka san yɛlɛmana bi mais hali maa t'a kalama misiri si t'a kalama ko a san yɛlɛmana anw yɛrɛ bɛna asura wajulu daminɛ don min walahi misiri taabolo yɔrɔ min dɔn min b'a dɔgɔ kala k'a ti anw kɔni t'o dɔn an bɛ asura dɔgɔ kala daminɛ don min na an bɛ ka san dɔgɔ min ta ka n'a kala bilahi misiri tɛ an ka nin ko min na ko n b'a dɔn k'o kun b'a k'a ti mais karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn de ye ko la ka ɲɔgɔn ladege anw bɛ karamɔgɔ dɔw wele an ka kɛnɛ kan u y'o to la quartier o misiri o quartier karamɔgɔ dɔw y'a don sigi an yɛrɛ kun bɛ dɔw wele olu y'a kɛ u t'a sɔrɔ bilen u bɛ t'u ta kɛ f'a nana cari misiri bɛɛ b'a kɛ bi sabu a b'u kɔnɔ ko ni fɛn fɛn daminɛ n'u ye 200 ni 100 ko wari bɛ sɔrɔ o la ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma anw m'an da daminɛ wariko la koyi anw tɛ ka wari sɔrɔ a la fɔlɔ nka an kɔni bɛ k'an yɛrɛ ɲini kalo ninnu na k'ala wele donc san bɛ yɛlɛma ale tile fɔlɔ mais silamɛw t'a kalama nka 31 kɔni an b'o kalama mais hali n'i y'i kun ja sisan i bɛ kalo jɛ ye o bɛ kabakolo la diɲɛ bɛɛ b'o ye mais tile jati i b'i kun ja i tɛ kalo min ye kabakolo la k'o kalo sara o kalo jɔra bi ye le combien alors mais comme an bɛ muharamu na sinon ni ne kun ko bi farafinkalo ko hali sisan n y'a fɔ mais ni ko nin ye farafinkalo kalo joli n'a ye n'an ye aw to yen k'u k'a jaabi sisan farafinkalo a kalo joli n'a ye nin i bɛ sin ka dɔgɔmɛ k'ale ma kalan ko le 26 i kalan na de an tɛ jigin i la koyi parce que le 26 kɛbaaw de ye baara kɛ u ma micro ta k'a fɔ a ye k'a ye n'an ka fɛngɛ fɛti dɛ i filɛ micro min na k'i dabara don a la olu de y'a micro dilan an ye wale filɛ lumière min na n'a bɛ k'an jira ɲɔgɔn na olu de y'a dilan i filɛ kasi la kutuba la micro min na olu ka micro don mais wala u ɲɛ ne juguman ninnu ye hɔrɔnw ye koyi ka tila ka t'i da don wale micro la ko kafiru wallahi ni ninnu ma ɲɛ e ma n'u y'u ka micro tigɛ la i bɛ misiri bila
olu ka boli tɔgɔ de b'i ka piège kɔnɔ ye ne m'a dɔn silamɛw an ka karamɔgɔ dɔw bi u kunkolo de kaw walima u tɛ diɲɛ de kɔnɔ m'a dɔn quoi karamɔgɔ yɛrɛ ka sɔn k'i sigi n bɛɛ da kan walima wajuli kɛnɛ kan ko 31 ko ye haramu ye n b'o de la ni Hayidara ye mɔɔw tora diinɛ na quoi ni ko i ka da fɛn dɔ de la nkalon kan k'a sɛbɛnnen don arabukan la walima ko arabu ko an k'a fɔ tan ko an ka tugu o de ka nkalon la quoi silamɛw de bɛ ka mɔɔw de diyagoya ten o de la ni mɔgɔ o mɔgɔ ye wari sɔrɔ ka kɛ patron ba ye n'o ni kodɔnnaw ye ɲɔgɔn ye mobili dilannaw ni arajo dilannaw ni monturu dilannaw ye ɲɔgɔn ye minnu y'a video pan minnu ye téléphone dilan n'u n'o fɛn o fɛn ɲɔgɔn u taara u ka jamana kɔ u bɛ bɔ diinɛ na parce que a b'a ye nin tɛ se ka don hakili la nin tɛ se ka don sɛbɛmɔgɔ hakili la o bɛ ka mankan wuli ka arabu minnu publicité olu tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ miliyari dɛsɛlen filɛ arabuw kun mais u sirilen filɛ kafirifiw da olu bɛ ka micro san ka di aw ma k'a ka taa fɔ ko 31 tugu kafiri olu bɛ ka t'u biri 31 tugu kɔrɔ k'olu ka samara nɛmu ni kafiri ninnu ko hiji tɛ kɛ san ma a bɛ dabila olu de b'a sécuriser coronavirus la o m'a dabila yan o ma a bɛ siran ka kuma de yan a tɛ se k'a jaabi yan fɛn min kɛra an bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna yan sisan ala k'a faamuya ɲuman d'a ma maintenant o muharamu kalo bɛɛ nana k'o de ka sisan k'o kɛ silamɛw ka sanyɛlɛma kalo ye mais k'a sɔrɔ ka kun muharamu kalo ɲɛ silamɛw ka sanyɛlɛma kalo fɔlɔ de tun ye amunifili ye kira bangisa karamɔgɔ a y'a lamɛn quoi a ka taa da k'a miiri a k'a lase ɲɔgɔn ma silamɛw ka jati fɔlɔ de tun ye amunifili ye kira bangisa samakɛlɛ sa fo ka se kira cili ma ni jati min bɛ fɔ a bɛ fɔ ko amunifili sa Seydina Ali bangina amunifili san 30 o de bɛ tarikuw sɛbɛnni na o tuma muharamu kun tɛ yen o waati o y'a sɔrɔ ala m'a dilan ban muharamu kalo dilanna o kɔfɛ de yan a kun bɛ yen a ka hɔrɔmaya de donna a la o kɔfɛ yan a ka hɔrɔmaya kun b'a la mais jati kun bɛ kɛ ni kira ka bangini kalo ye kiricɛnw olu ye Nabila Isa ka bangi don k'u ka sanyɛlɛma ye an bɛɛ bɛ k'an pa k'an jɔ la n filɛ k'o kuma f'i ye sisan mais silamɛw ta kun ye Mamadu bangini u y'a yɛlɛma ka bɔ a la a fɔ kelen o kɔfɛ kira bangisa kɔfɛ jati nana kɛ ko kira ci sa nabi ɲumanya sa kira ci sa u nana bɔ amunifili la k'a kɛ kira ci sa ye kitabu o kitabu n'a k'a bɛ kuma Makan tariki ni kira ka tariki kan a bɛ nin de f'i ye kira ci sa o san 3nan kira ci sa o san 4nan kira ci sa o san 5lan sahaba karisa tubira kira taara Tɔyifa kira taara yan fɛ a nana yan fɛ o de b'a kɔnɔ ko kira ci sa u ye muharamu bɔ yen ko a tɔgɔ ye di amunifili bɔ yen ka kira ci sa bila nin bɛɛ tɛ kira ka bonya ye yan cari de u ma wuli koyi ne bɛ fɛ ka arabuw ni silamɛya de jira a la a k'a dɔn arabu tɛ silamɛ u tɛ silamɛya fɛ hali n'a kelen-kelennin b'u la ni silamɛ kelen-kelennin b'u la mais wallahi arabu ma kɛ nin diinɛ in fɛ arabu ye nin diinɛ in de ta k'a kɛ jagokun ye ka mɔgɔw hakili sama ka taa arabuya ma ka mɔgɔw mara ni diinɛ tɔgɔ de ye bilahi o de la n ko diɲɛ kodɔnna ninnu diɲɛ faamukɛla ninnu tɛ to silamɛya la quoi parce que u bɛ tariki ninnu dɔn olu bɛ min dɔn silamɛya la e t'a dɔn ni dun ye arabu ka tariki sɛbɛnnen kalan i t'a ye foyi ye manipulation kɔ sabu i tɛ kuranɛ nin yɔrɔ foyi y'a la kira nana ni diinɛ min ye t'o nin yɔrɔ foyi y'a la kira yɛrɛ nin yɔrɔ bɛɛ minɛn'a la an k'an ɲɛ yɛlɛ han an tɛ arabu ye dɛ nka silamɛya ye tiɲɛ ye anw bɛ to a kan bilahi anw dalen dɔ la n'i ye kuranɛ aya kelen kalan a b'i da diinɛ in na nka n'i ye arabu tariki kalan n'i ye kodɔnna i bɛ bɔ diinɛ in na o seere ba kɛmɛ u y'a yɛlɛma ka bɔ kira ci sa la kira fatulen kɔ ka na Bubakari sigi kira kɔfɛ Bubakari fatulen kɔ Seydina Umaru nana sigi k'o de la sisan ko sahaba dɔ bɛ yen k'o ko Umaru ma ko lettre bɛ na an ma an t'a dɔn ko san min don an t'a dɔn ko kalo min don k'an tɛ calendrier dɔ ɲini silamɛya la an ka san jati dɔ k'a la kira cilen an bɛ fɔ san 50 ni kɔ san 60 la
kira bangine kana se kira chilima ayo jatu kado ye bibi na kira fatule ko do bena sigi ka miri ko aka atoyedi ko islamia papier ko o nyara volonté sabo kalo tala santala ko ka calendrier do sigala kira fatule ko akana ge gono ko ni sigira kira nyana de ya soro kira fatura sanchama atini calendrier kalama ka soro ko do be je be kuna iko mi jati kun do nente ko na arabu ka jati ko gon damina na kira bangini na o ko arabu yara ko mama nga dala yere samba jole o arabu be o masaka sajati do fakira do fatule ko o de kara ko sa damina ni hakli bo ku sigi ko miri we fla umada halibi na tora ko islamu ka kira ka hijira sa no kira bosa kira wo kira na kira jinya kono nabile ka ban faada maka an faada maka munyere o bo alijina kono ko kara ashura do wala ya farama ashura do nabile nuhu nga tufana jikele ka jinya halaki o ka kunu belana ashura do kanende sebe ko do mo kunna koy jege yunusu kun o kishira ashura do ona nyogona fakana bla nabile musa la aya siga ka mire koy ko nabile musa ko sira firawna na ko kira nana soro banisir la ko be ko fetike et puis boakero kalama fo kira yere nale sangono do bien san sheki madine kira soro la ka boa kalama sa ko banisir la ko be ka ashura fetike ko musa sira firawna na no ta te hijira sangolo la ata sablana ata asadamana na fo sangono do bien san sheki ko me karamo be ni ville la ko kan encore quoi hijira sanjati do ko fe kira de soro la kana boa kalama ko nabile musa ko banisir la ko be ka fetike yawdo be ka fetike ko kira o nyiniga ko kan ndo feti kunye muyi no ya ample do mina ko musa de sira firawda na odo kira ko nekka kan musa e katema aw banisir la kawka sabu kira musa e ne balemadi o ka se ne ka se o ka kuna wole ne ka kuna wole o ka ganye ne ka ganye o ka bonya ne ka bonyai ko me aw yawdo aw ba feti chugo yawore ngane bin take shuyi ne bi kle tanjun o ka feti ni mbalo la mi konondo shuhu yo gyan tuguno ko khore ko kira ko abata sadi fongu nyanya ni yawde o tay afai do fara yawde o tagawa ya fongu nyanya di akuma yawde o tare boala ko mi konondo shu ma ko mi konondo de fara takaku ne bina afete ka temoka mi fa silamo ku nyele o mana yen ni ndamanda damanda de takko la ka be ashurama o mana ko ni soja dodo ko dina ka bonya dodo me kashini saya e muye hal ne mapma sisan aw be ya hakili sisan mo bi dondo tariki le nyele la sisan ka toro ma to fo kashi e muye halaki e muye balawu e muye je kira be ka kuna wolo do kira era kira woro de ma ku ka se feti me o do de kira ka duchi doyi mo duka du de chidin doyi billahi ala kira ka du ka chide wallahi kenan su befa ni doyi ka kira ka du de chika ba piu minu ni kira jara ka barake minu faw ni kira jara ka barake Husaini din kira modin hasanu din jafaru din kira ka duce na muso anu deme ba ma biuro vilani ko ma wuya denge yazidu tara nunu de koro ngo kolo fanda bada kono jite dumurite ku faga tugujugula ka fuseni kungolo tige kira ka bege baba kala ka do tamana kira zuru yaw shirifu a cemana musomau ye cew faga denyanu ku faga kam musomau billahi ubita kira ka dulila kira ka duci doyi yawma ashura katla ka anyina ko ni kira to ka feti puruge ka anyina do ko ame bitam la ala ka sangora iranga ala ka hamun no ko ya
mɔgɔ mɔgɔ ni degun sera nin kɛnɛ in kan yan kɛnɛ in bonya kama ya Rabbi Ala ka degun wuli mɔgɔ mɔgɔ ni dimi ni dusukasi sera yan kɛnɛ in bonya kama Ala k'a wuli Ala k'an ka duw jɔ Ala k'an ka jamanaw jɔ an ka jamanaw Mali Burkina Niger dafe jamana bɛɛ farafinna Ala k'a suma diɲɛ balaw Ala k'a suma alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔlakaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ ni ka dugawu kala ka kɛnɛ in kuncɛ an ka jɛ an k'o sira ɲɔgɔn fɛ sidna ya rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri hubbika على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والعافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وستصل الغمم بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمعة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا وقض بها ديوننا وأصل بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتسليما والحمد لله رب العالمين اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالعجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم يا عظيم أنت عظيم قد أهمنا يا رب كرب عظيم وكل كرب أهمنا يقول باسمك العظيم بفضل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا عظيم أنت عظيم قد أهمنا يا رب كرب عظيم وكل كرب أهمنا يقول باسمك العظيم بفضل قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا عظيم أنت عظيم قد أهمنا يا رب كرب عظيم وكل كرب أهمنا يقول باسمك العظيم بفضل قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والله يعصمك من الناس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عن ما كان في تلاوته من أثر ونسيان أو تعريف كلمة أو موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعديل إلى تلاوته أو كسل أو إسرات أو زيغ لسان أو وقوف بغير وجه أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبوه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلهات فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا رزقنا فضل من قرأه
مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغرب وبنون النور وبالواو أسلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. امين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. Nimbara sanu mai kunce lenkoro ko ay kuma galamate kun ko labemba ula yuka nisanja kuma fo anga janko shira yon fe. Billah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah bashitia ame ashura do karana no yesan do karan. Ala sonama sansan Aminyo sur Karamocha depuis 2009-2008 quand il branque depuis ce qu'on a damné na fanya fa automa sando karane kuso amina soma de 15h jusqu'à l'heure na ami urdilu kami korona karonke pour que andula sankulam na ala be se ka sankula here jama chugumna balaw ni fitna minu be sankono ala be se ka tama chugumna parce que slama kereke buru fu kereke nami be slama buru le dawi sama ni do ta ka toro kumbe sama me do le ta ka hera sama don baran bela deni ke kunte dore ka do kan re ka do kan bono yi ala be se ka san kuran jana chugumna ani kan kisha bashuma alhamdulillah anga ya kefi wurdi no ala to ya kefi ango shama ba wurdi wala na ma da faya anga shama ba wurdi wote minu ko fa anga asuna la wani mal wakilu wurdi wote minu ko fa anga suratu yasikra ka suratu waqiya kra wote minu ko fa anga ayata kursi fa wurdi o kemenu ko fa an kala ka sanre do ukra ka drairu kera tu no ka soli ke kira ka an fanani chama kara na la o barawle kala inshallah alhamdulillah nya fi to na ganu kunte dore fin flale be salama bro do an saraka wala an do ke na fa nyu fi to na banu fanan me kala ami ka bingani fa ko ke saraka e ka dumini batubi a show na malo ani dumini su be degeni fin be ka disla ya dum ka ke saraka e du fla kun flata la kun keleni samin dam na ka here kan kan kishi ka ba bashuma o do no saraka banu kun yole ka ke saraka ka di mo ambe ala foga ala wala nyom don asawla ma karamogo fo sel seribu suman madana haidra ambe do ko ay si jan ni la ba nyuma ala bala ka dama ambe sigri ni sigri min gela na fa mi ambe ala nya siraya ani asura san yelemani gelya min ba anka ka wuli ga boy ka silanga do ka anyere do ke tabako bele gele ambe ala wele o kan anga nyinema ya be siga nyamma ambe ala wele ole sigri na faide alhamdulillah ambe karamo chefo we usay bani trawle amba fo ko sebe cheba don chenyumando ay mumin don fana ay temminta abe mogol limaniya kura ya ni kira mumini ni ala kira nunu denvia segana chogo minenna a dina ere sabatika fo ka te amma chogo minen a temminta fo ay wajili ke limana duna an yere la an be ga nyeji boy ala kira ga denvia fo kala nyamman chenre la mumina an be ga nyeji bo ale kasila an be kasila amma nyine ala fe dina na ala ka sangoro da ala fi dina ala ka sangoro ta sherifu ala ka mangoro ala kira bonye kama soli ala rasul mi mene bolo pour que là-bas mi ambe ala fo usa bayni refu ay ñongon soro ansar dini kono foga tasse amberom na amatiga ñongona chemindo mumindo ladrido dina kadai ambo fo ko sebe ni ko ndamena aya fo chomena so kono rola abora kena ma segara nafa bala
balimaw nana dɛmɛbagaw nana sinjiw nana a ka fasow nana an b'o fo danbe foli min na a kɛrɛnkɛrɛn a ka furumuso sabaw fo sali n'a dɔgɔninw ala k'o bɛn kɛlɛ ma ala ka du baraka denmisɛnw yɛrɛ usasi yɛrɛ denw ala k'o tɛmɛ usasi yɛrɛ kan ala k'o tɛmɛ usasi yɛrɛ kan usasi yɛrɛ dɛmɛbagaw cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ala b'a dɔn ala ka bɛɛ fanga se ala ka bɛɛ fanga se diinɛ ala ka kɔrɔta ala ka wasa ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasulillah an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye abija sanga ni asura ye ɲɛnamayali ye an karamɔgɔ Bayini Tarawele laada don a bɛ kɛnɛ min sigi ka fara a balimasiraw ni a jɛɲɔgɔnw ni a ka kalandenw kan min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'a wale ɲuman dɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala ka kɛ kolosuma ni basigi ka don diɲɛ kɔnɔ foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a ta k'a di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ b'an fana an karamɔgɔ Seyidu Sharifu Usman Madani Haidara k'ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Tinya wilila ngalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tieme